الحمد لله رب العالمين خلق الخلق لعبادته فقال وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى واجتهدوا في طاعته وتأسوا في ذلك بنبيكم صلى الله عليه وسلم لقوله تعالى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. وقد كان النبي صلى الله عليه وسلم يحرص على صيام أكثر أيام شعبان، فعن أسامة بن زيد رضي الله عنهما أنه قال: يا رسول الله، لم أرك تصوم من الشهور ما تصوم من شعبان. قال: ذلك شهر يغفل الناس عنه بين رجب ورمضان، يغفل الناس عنه بين رجب ورمضان، وهو شهر ترفع فيه الأعمال إلى رب العالمين، فأحب أن يرفع عملي وأنا صائم. وللصيام مزية على سائر العبادات والطاعات، لحديث رواه أبو أمامة الباهلي رضي الله عنه فقال: قلت يا رسول الله، مرني بعمل وفي رواية يدخلني الجنة. قال: عليك بالصوم فإنه لا عدل له، وفي رواية لا مثل له أو لا مثيل له، وكلها سواء. أما على فكاتن كاولين من دون كعلى بركة. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله. أنت كما أثنيت على نفسك جل وجهك وعز جاهك، تفعل ما تشاء بقدرتك وتحكم ما تريد بعزتك. يا نعم المولى ونعم النصير. الحمد لله بجميع محامد الله، ما علمنا منها وما لم نعلم، على جميع نعم الله ما علمنا منها وما لم نعلم. أبا علفو كاتنوكا ولن من دونك على بركة رب العالمين دافع بيلا ومسد. ألمي خلق الخلق لعبادته، هاي الدافع لا أبطل دكما كرنجرما الثقلان جنني عدم دي قولي ما فلا أيولو توجت وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. مجنني آدم دي لفوي كما فو كم بطو دما كا فو كا بريبري لتكي كا نغبوالا. ما أريد منهم من رزق، ما قرسك ينوفي على ما فوي ناكا جونفي أمي مينيكو دي على رزاتما. وما أريد أن يطعمون، نعلم ما يني كان على الدمني
ala fanga wore fo fengal fa afa maya be maradew de jombe ni famay maradew de ba nyini ka di famama fama ka famaya be jom ni maradew de bolo fen fama be koloshi ni maradew de fama rabbi hera soroka hina soro ni maradew de fama to beta beti illa Allah fa'ala ala ko kwale ma foyini anve ama garsiga yini anve ama yini angale ala dumini inna Allah huwa ar-razzaq ala de garsiga kela yere garsiga kela ngana ya ala yere dhul quwwati al-matin fanga kulu gwelet kido ganiyun 'anil 'alamin akarim baka fendla lebeko ama goti joashila al-hayyu al-qayyum nyenama do nyenama mi jombe na yere na mo tujwa ka davona fanga kulu goleti alay sibbe ba ala di davon do yoro foita ala ka fama yala okay davon ngadde men foiti si alama o ma bis yere yininga fukmo adun wayan la abatuli kama o batoyinu o ta ala nafa o batoyin kebaliya o toro tisi alama o bato inte bunda were kono illa fi babi shukr o barka dadi ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun ukmana ya famu ko ja ala bato te dore ala barka dako ala ya andlaka hereke anyi wala sanga barkada batu yi barkada da mai no te afuiti sa'ala washkuru lillah in kuntum iyyahu ta'budun nasru ka ba ala batu ay barkada ala wana batu yi barkada di o barkada ya ala sarawere di layduta o barkadaina ko na ya barkada kwa banjidi o jidil de bita wolo fu aljina kono dola ya rabbi alama no ghayra ay o abishiria wa alaka kilibandiyaka ka shiria kurokura alakira ka chidiyaka sallallahu alayhi wa alihi wa sallam alaka kishinne majidi aka na so duguna ka sahabo ani ma sunaka tukano fe cenga fuka tasi alqiyama singa selma o kho anya weli da kan gorobla نداء التقوى ألا يسرى ولدك اتقوا الله تعالى أيسرى على يعلم من السكرة لي واجتهدوا في طاعته أكاد تسري ألبة الله أكاد تسري الله تعالى كما كون لبة الله أكاد تسري على جيننا adama dengi cesri baraw la bara munum bi surunya alala adama de ki yere mashu alala jon la korotale joni minga jonya masi kevela o koroidi ba minga jonya barka ma bunya alay katime min daka o kasurunya alala barka bu bunya katemo taka o daraja bu korota alay ro katemo taka imana ma mai neta yere min zago ke adama de ma hono yakabu alaka jonyana wa halakili alaka na halaki okmana mamun were do alaka jonya koroidi e mai ma okma ni ta'a layni fanga buyana adama de ka o koroidi ni ma do ya yini fe ka labato akira musona cheche akira barakala na ka kunjigi cheyo na sirero do la bishingat gira kamete ko okma jonya do o koray ko adama de rete foy don meme ma kolo maye kateme jonyaka o de ato kana so jonya wore foy ma fo ala ka jonya ngo kuma koray ala kire yo fo sallallahu alaihi wasallam akodi ma do kera na folo ka jon dinaru ka jon ko tachena ay dien soro fe do jati hadisayna ko o famous now ma do keru ka joy do kera na folo ka joy do kera to ay di tu ko ka joy furu
jiridenw dɔw kɛra ka fɛn ɲini taw bɛ fɛn minnu ɲini ɲɛnamaya la u kɛra olu ka jɔn ye ka d'a kan u kolon bɛ o ko la cogo min na ba adamaden dun bɛ kolon ko min na ka taa se jɔnya daraja ma o ka kan i k'o kɛ ala kelen de ye wahdahu la sharika la e yɛrɛ dusukun ka kolon i k'a dɔn ko ne bɛ ala ka bilala yan a mana fɔ cogo o cogo o bɛ bɛn ne ma a mana fɔ n k'a kɛ cogo o cogo o bɛ bɛn ma n bɛ n se ko bɛɛ k'a la o tuma na an k'an cɛsiri baara fɛ min b'an jɛ o ye baara in de ye dɛ tɛ kuma ntanya tɛ koyi e caman dɔn sa dɛ nka a dɔnni gansan t'i nafa f'i k'a baara kɛ hatta al-ulama hali maa minnu kalanna min b'a fasari e ye min b'a hadisa kalan k'a kɔrɔ f'e ye min bɛ kuranɛ kalan k'a kɔrɔ f'i ye dɔnnibaaw y'o de fɔ ko fɛn dɔ i mana min dɔn fɛn o fɛn dɔnni ka di ye o ɲini k'o dɔn ko nka a kɔni t'i nafa n'i ma baara o sariya ɲuman joli don hali ni y'an ka jamana ta k'a filɛ k'a fɔ ko kiiri ɲumanw sɛbɛnnen tɛ jamana kɔnɔ kiiri ɲumanw sɛbɛnnen don bɛnkan ɲumanw sɛbɛnnen don nka mun y'a to jamana bɛ kɔlɔn kɔnɔ jamana bɛ dingɛ kɔnɔ u ma ta ka na n'u ye baara danga la u sɛbɛnnen de bila bɛɛ ye o fana kana to i ka asilamaya ka kɛ n ye nin mɛn n ye nin yɛrɛ mɛn n bɛ nin dɔn an bɛ nin dɔn sa an ye nin mɛn a mɛnna nka i t'a si baara an caman bɛ ten dɛ bi m'e bila e bɛ baara ɲuman dɔw mɛn i m'i lajɛ a foyi la don si a dɔw dun kɛli se b'i ye koyi a dɔw kɛli fanga b'i la koyi an kɔni caman sigilen bɛ k'an bolo fila dan sen ka ten a silamɛya baara nuguni dama dama de ka d'an ye an tɛ foyi la sɔsɔli kɔ an tɛ foyi la ɲɔgɔn kafiriya kɔ an tɛ foyi la ɲɔgɔn ka fini filɛ kɔ an tɛ foyi la ɲɔgɔn bonbo filɛ kɔ nka sɛbɛw bɛ yen baara kolo gɛlɛnw bɛ yen maaw t'o boli u yɛrɛ kan ka caya illa man rahimallah kan'o kɛ i sogo la n'i yɛrɛ ye wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura kan'o kɛ n'i ye min kɛ o de b'i ye wa ko in ye peseli ye alikiyama kɛnɛ ka sumani don n'i ye ɲuman minnu kɛ o bɛ bila i ka ɲuman mizani kɔnɔ n'i ye juguman minnu kɛ o bɛ bila i ka juguman mizani kɔnɔ mana i yɛrɛ ka ko in jate bɔ i yɛrɛ ye kabi yan hasibu anfusakum qabla an tuhasabu a y'a yɛrɛ kun jate bɔ yanni a jate ka bɔ an ka kuma de ka ca bi dɛ an ka baara ka dɔgɔ Omar dun ye kuma dɔ fɔ a ko jamakulu o jamakulu n'u ye bɛnzema sɔrɔ ka bɔ ala yɔrɔ ya rabbi ala k'an bɛɛ sababu ma k'u ka baara de bi caya u ka kuma bi dɔgɔya a ko nka jamakulu o jamakulu ni ala labila y'u sɔrɔ u ka kuma de bi caya baara bi dɔgɔya u ye o ye u bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ la u ye o ye u bɛ ɲɔgɔn sama sama na k'a sɔrɔ u ye min dɔn ni sɔsɔli t'o la u tilan t'o baara la fɔlɔ u ma foyi k'o la wallahi nin b'an bɛɛ maloya an bɛ masala minnu nɔfɛ kɛlɛ la ko bɛn ma k'o kan bɛn kɛra min kan an ye joli k'o la diɲɛ dɔnnibaa bɛɛ bɛnna min kan fo ma kɛ ɲɔgɔn kɔ min na fiyewu k'a fɔ nin ka di ala ye e ye joli k'o la fo ma kɛ ɲɔgɔn kɔ min na fiyewu k'a fɔ ala tɛ nin fɛ e b'o ka k'o cogoba don o don nka ko misɛnman minnu bɛ asilamu fɔ ɲɔgɔn kɔ an bɛ kɛ k'olu yuguba dogo don e to an ka baara kɛ n'adamaden ye min kɛ o damaden ta ye an k'an cɛsiri ala ka yamarukɔnw labatoli fɛ k'an cɛsiri ala diɲɛ ɲinini fɛ n'an b'o baara kɛ dun an b'o k'an kun fɛ ye ten ka taa wa ayi an bɛ tugu alakira de nɔfɛ o kɛlɛ la sallallahu alayhi wa sallam ka alakira ladege komi ala y'o fɔ an ye a ko ladegeli ɲuman kɛra ciden la aw ye ni maa min dan b'a la k'i ni ala bi ɲɔgɔn kunbɛn ni maa min dan b'a la ko lahara ko ye tiɲɛ ko ladege yɔrɔ ɲumanw kɛra ala ka ciden la aw ye laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana
لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا ما منو نوجي باكا كوني على بنيون به ما منو نوجي بالله ركوكا أني ويعلى كسمك أشايا وذكر الله كثيرا ويعلى كسمك أشايا وأكلب على لو كقبلا وتينا على كفويلا على كسمته be kosoronde ka be neka ala kusmama fango fam ala kusma bete neka ala kusmai ala kusma ulaf samanji e duskun farala neka mina ange dada madeki jando alala ika kuke tawla yaklika jiga alala ika ala felalla jaybina kumingela nimbe alama wa tarati be alama we ala kusma none ula bilibili doy ni dona ala gashlay haklika jiga alala afo mvilla ni fenge mindi be alama fanay ala kusmay mimbe tubi wolo o ya ala kusmay ala jebe soro ni mi o pan ala kusma nona ya kacha nga anjama min no o ka afo astaghfirullah ka afo subhanallah ka afo alhamdulillah ukabule nga ububu ya ni mimbe duskuna ibike ka min fi dala akasoro iduskun bo o sabati no taati nafade ibi mi fi dala ere ko ala ko bo ni fama ban ebo ka ko soso dungodo tuko bela la ala bela ere de kembe ka kolosita kisigi kwa kabu Allahu akbar ala kabu fa mabadu sibai ay shikula ere bo ko fo o kuma keleina ibi wuridi tike ibi do agashila o kuma keleina ibi koloshi bla doro bi wuli ka teme ala bonya fuyi ci yoro ala gashi fuyi sigi inde ife ka ko ke tawla ona we mo wi mamun nga ala kusma bu ne damaka ala kananga ala kusma koyi ona ala kusma ibi fe munun fo ibi ala majamuka munun fo idala akasoro iduskumbo o bonya sabati alai ala kusmana ubinyon da nodi opmana ambit ko ala kirano fa sallallahu alaihi wasallam ala yufu ay kwangatu kirano na suran jigi baka kwana ali ala binyon kumbe ani na ndambala ka fokula harabisi ani na hakli ba ala la namba ala kusma ka chaya wala sa anya yi ka foni wati mi ma kanga nyo hakili jigi alakira kabara dola sallallahu alaihi wasallam ba alakira kungera abe hami ni ngalo infamba shunika afle kalu mina kon sungolo mangono kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yahrusu ala siyami akthar ayyam sha'ban ko alakira bi hami Shabana kalu famba shunika no isungolo mangono kalu yi baraj ma do saraka bonga u kelika gelende parce que ni na manyo hakili jigi ala adama de mu miri ayre mati no ka telika du hakili fe o yejmeyi sungolo sele ka ba ma biere bla shuna bla angona ma an la fien bosadi hali mimi ndene shunka korobo bla mimi alamsa shunka korobo bla sa anga sungolo kono o de mujigi ma chama ngono e ma foroko shufe seli baraji gabu akora yi fe ma to tala kuma mina ni e bala kuma adaraja kabu hali sugu kono fe mi atema to bulu kuma mina na be bulu abati wodi afoni yere hinana mawla aprikola sada mo mago benin veina amange mesugo kono nga tobe bulu wala kelin na beni doye abati wodi وكذلك العباده على بتو دي فنبتي واتي دو بيا واتي بتو كجلن ادم دي يدا تافام ni ko ko da flashun chaya ni ngaloina ma chama tafam sungolo masega ba amina yara bla mun suna bi amina kalo kelenge shona kuma ngala fiye bo kella ala kira la digil israf sallallahu alaihi wasallam
kira kono ngunda taketi amma fo wajibi do de amma fo sungolo mono shuni wajibi amma fo fana ko anga wuli ka tanyo nyininga ne ko ye tile joli fana de do shwa ne shumbe bi shumbe mo fo mashi bato ere dugoli de kada alai ki ka ala bato dugo ko bi ka ala kuta dugo chiko mina o de kada alai nga ando man nafla ku damne almano fora nafla de bi yele mo bulo ya ko ke farday kono ke de kunyi here baraw de dob siga doke do sigo ke kuy amana fon fo na tabe do be kena atna siga nafla shunge ataka program yere la iba fo wajulat abal lame ale bulo tantale ka bare ko at sala e kana jon ka slame la no yede ba sura ala ko don no ya ma ere hakli madini ka jigola beni kunle na do wa beni akabara do bara min ala yo no yima shu ka no doma shu joli man no ma shu era joli kan no doma shu man no ma sadakati bo kan no doma ni vlashi man no ma okma kuma ngunu fo ku yejmenyi ni mim sega doke mina fastabiqul khairati do ay nyonda here barawla ni mim sega doke mina o ka dokola o da to alkira ko beni wele fado alkiyama kenaka do bu wele shun kana shun dama do bu wele kada seli dama do bu wele kada sarakati bo dama o kore min zira ka chamange mina alkira kan hadisa nana sallallahu alaihi wasallam ko mo bu wele baral mo ndawla fo abokari ngali ke ko ali mo do bu wele bela mu chamanga bela as-sabiqun al-muqarrabun قال كركو أهو صلى الله عليه وسلم كم باجيا إيكا يوم قولا ماني بارن ما فورا أمانا أفوتان تشغو تشغو مانا فكراي نينجي تشغو تشغو نافلا لبارولا أمانا فكراي يامرو كي تشغو تشغو nga otabwa nafla la kada na farda bundala de otimma nyugo makasla me ala akebali ala de anganjando la de anganga njando ni yoro ina kusube adaka abike sobu ka mado were ka bara na faddo ya abike sobu ka bado ka bara ikhlasu doya ni ala min no ya emaka yala ko yini mugawla la ala barkada mu'minin mo ma ba ala barkada de nyala yi bense ma bara ma kella nga eti nyaqawla ka kabawla ka wasonoyi o ke fembaru botay ka ma woro laje mamunu ma benso aba ma ko nyalaki bal ikon psika mugaw shuka blala ni mami bika kuma me في باب الأمر بالمعروف كما يأمرني كل أكمنا أنقول عليك رسول الله عليه وسلم أبني همين كلو إنفام بشونيكا وده تودي نافلاشون بوندا وبلاجة أنا دينا غفو كنا حديث كتابو دي فيكو كتابو كنا نوي نافلاشون جاتي وبين كلو إنتلي تندورو فلو جاتي كفراك ko sungolo mangono tile tanduru folo ango ya kwa famba muna tanduru fora mina hadisa were yere kwa alkira la dilike ko sungolo mangono tile tanduru kofe ko ka bo shuma kata se sungolo ma wa hadisa nana ka sura hadisa fanan nana ka fa alkira ni kalo imbe shunfo doni kada ni kuma kerati don bo balaje amsega munda sika fo itemina ni mabseki turo oka o fo mowi ni mami osago amagashike de ni mami re masoma amagashike ngaka boda do yinika duma ka fochugo do kala o fochugo de nana kesa ka hadisa num fara nyonga ka fo ko na flashun kanunedo nin kalu intle tanduru folo kono atle tanduru folo shuni kanunedo o korate ko ni do farat le tanduru ka ko e harami o korate ko fa ka dant le tanduru ma choy o korate ko ni mat at le folo soro e mi a mebbi kwa kan e atemena ka ba ala sona nan san wore kono ayi fora ko ga shun do de ka kono don ka shun chaya kono don e beni ka shun chaya ja afora kira ko ba chaya akono ka teme kolotoka e ni te saba shun kolotola ne nani shunna ire ma chaya ni ngono ka teme ka kolotoka beni ka chamata opmana
ka shun chaya nin kalo ngono o alkira ka sunnay sallallahu alaihi wasallam alkira kumboke nya alkira tabulu sungolo mangono ka shun chaya kono mana kuma khulaso mi ka shun chaya nin kalo ngono jangu kerengerema atli tanduru folon o korote ko ni temena atli tanduru la kiye gashike kella awa kuma indun lasli boramini أسامة بن زيد دي حديثة دولكلي رضي الله عنهما قال على الكرام صلى الله عليه وسلم لم أرك تصوم من الشهور ما تصوم من شعبان كنما أي كيبي كالوشيشون كيبي شون جاي كالوشيلا كتم شعبان كالوك بدون لا ينجمي مية Usama de beke ka nim fo alkire sallallahu alaihi wasallam ko ale ko kirama ne ma ekibi shuncha kalula ko mi shaban kalu ko alkire ko sallallahu alaihi wasallam وذلك شهر يغفل الناس عنه بين رجب ورمضان أقوى عليه كالو دي كو كرا كو عليه كالوي no e shabani sungolo mangono ko sungolo mangono e kalwe ko mo binyina ako arajaba ni sungolo ni nyonje arajaba bunya obe mo hakilla sungolo fana bunya obe mo hakilla amma sungolo mangono ko ma mo binyina aleko ko kasura ale kalo indu de kaloe jonga bara bu qorata o kalo indela kata alayo oni do bara korota tekelide alamsa ni ndene ka fo kira ko alamsa ndene baro bu korota wadi safana be we do kun konnay ni kalu konnay wallahu ta'ala a'lam ko jonga bara de bu korota shaban kalula ko mana aleba kan fa uhibbu an yurfa 'amali وأنا صائم نبا فنغا بارك قرطا كاسرون شونيد بارا دو يللا ويلا كما ياسرون ببارا ورلا كم با فنغا بارك قرطا كتاعلا يرو وأنا صائم كاسرون شونيد عليك رأينين كوين دي فعلا صلى الله عليه وسلم يعني يرون أبناء كلي جي يرو دولا فوكو يويا دو ولو لام فيا قصيدا ma do ba fo chugo dola ma tsiku lu jalaki ma do ba fo chugo dola a da matame do bola de o yujmai ma munu be araja bashu wal mo bi chaman shwan ma do ibando kamete araja bashu ma sabati ga wala kira baraji foi tala ala kira ma kolo foi dafale shu ni sungolote chedo karoke yeni ngala alhamdulillah beni hadisai mama be kalan siraka kalan din jamaye ni ye ko me echugo nga anga kuma u fodron u fochugo la parce que me mo baba mbu lasran obey me mo shu ka baran ma kanudula obey nga mina kiri renye fo mo wi ni mai ni nga kiri ni wa adama kuma de anga jandola o ni be kalan siraka iki koloshi ana adama de kana kuma alan dona parce que kuma do fleya hakima bi an yakli jagaboni kuma inga kira ko de ko mo bi nyine ni ngalo inde ko arajabani sungolo di nyonje o kuma koroidi akoroy ko mo ti nyine arajaba ko era sungolo ko nde o e fardai mara uti nyine arajaba ko ubu mungala ubu shunde kala wataru ubu mungala arajaba kon horoma kalo kondo ani kalo to kon tekili horoma kalo kira dum fleka afoni hadise ina sallallahu alaihi wasallam ko sungolo mangono e kalo e ko mo be nyine ale ko arajaba ni sungolo ni nyonje o kuma koroy akoroy kuti nyine arajaba ko akoroy kuti nyine sungolo ko Allah da be do bulan fa ko kalu sabashu ube arajaba shu ka sungolo mangono shu ka sungolo twala
karon ke hal ni bo tigi blasira ka fo ko baran ko dalu jonjon tala nga nga fo chugo ngonta fo chugo mamun be rajaba shun baraji foi tala halaka shun tige iba faka kuma ala nona de ala to fe jona kitabu bambulu ya ambe ukala rajaba samandia ani arajaba shun samandia abbe gafu kono ambulu ya akitabu binani riwayawi ba do dambe kata alkrama sallallahu alaihi wasallam hadisa bala ba dambe kata krama ka fani ya rajaba ni yetle kilin juana o saraini ni yetle fla juana o saraini don bo ko o riwaya nunde masaha ko arajaba kerengerali ni batu kerengerali dowi riwaya chama de nana wala ko olu de te fen sahali na est-ce que o koraye ko arajaba shuni de haramu o koraye ko arajaba shuni ko ali shungwanza sara ko tisorala anga saballe ni fsamantia min fora ka fatigi sangazo keme bi joye na siraka arajabat li tanjum misali ala ma fo sebene de no fora ala akla ko kirayo fo ashuna sangazo keme ma jo ay nga hali shun baraji ala mo fana dama ikmana kateme ko jugude ne kon molo ni kwatigi ma kwa masaha o wasara ni kwatigi ma ni ndalu min fli bolo amasaha ata kitabu sale kono wal masanadu te hadisa nuna sanadu mun ko ma afrika kala turu uka o wasara hala foli ka fa alkira makalu dafale shun sungalo te nga amalladil ke ka bo ma fanaw alkira shun tugo do aka sahaba ko raayra kun to kew sahaba ke do dilla ka shun terme alkira fe ka terme fa alkira nana fa ko dauda ka shun ke tugo ko de shumam sawo ka ka keti parce que ni kira fe on fe fo che ba fo ko ale fanga ka bu ko ale pse ka fenge minto kira ko kuma na tlekelin shun ika tlekelin bla sallallahu alaihi wasallam kira yo fo ka sahaba do ko dauda ka shun ke tugo ko ka tlekelin shun ka tlekelin bla parce que nango ko ka alkira Allah dige sallallahu alaihi wasallam nga kuma dawla amba ye tugo mina sharia ta kurun ka keti barado be ulu dade yelele do kabla ulu da yelele do ni mbaren jeli kain ala majjati da kerengere iyala kirere majjati da kerengera ka fo ni temena ninga ye gashike do munun shuni haramu ulu donedo islamela ala kira sallallahu alaihi wasallam amba ladige komina ni amanga temaka wala fieu amanga boata lawla kira ka kuma usabatile do law sallallahu alaihi wasallam مثلا يكون من عم بتسبيح من قال كده ده جتي دفاي ما مجيبي جون لا كيبي تاك بيناني يكون جتي دكيني اب فوق ارسان يفلي ومانغا نا على كده كونيكو سبحان الله والمني قران حرف كلينغالا ني براجي حكيم بي كما كوتو بيره دي بولسا والمني سولاني كاشين على بسولي كاشين تا انا كافو ne rabbini hake inge dungodo wala mini hake inge sogomani wula we ere fanga siraka minge ki ka baran ma tamzum o nga dobe nyala doba chela kawla de ni arajaba shuna de fana ko quality son amagote doni kumana ka fo kumana ni komi masa ko be keleke kwa sahaledo o fana adama kuma ngane kon mbulo bekadda idan rola alikra sallallahu alaihi wasallam o fora ko makalu shidafa ewu ama foi blala ko funa kera sungalo ko fora gafe salu unchama kono nga kangarda kamfanate kwa ko mo kana kalu kilin dafalishu o kangarda kanti ka ko ma kana kalu kilin dafalishu koray ko adama de ka hona babul baran ma do kella me kelebe femunu na fo fadailu nurundi fadlu do de fora bara do la tiena o kuma masa o kuma masa bo o keleto o sahabaliya foto mgowi ando fana yo fo fuka teba hakeka ni ko mama ashune ashumbe ala jati de kama kunwere fo itala
ay do do shun wala ay kalo do shun wala ay kile hake do shun ala jati kama ale kuma akila ko samandia do bala odun sebene do don ba do ko kuma na anno masaha min kalan srafe idai ka faya masaha ga halaka jimi baraji fuitala karoge neta fo netna duguman fo fana ma folla de ngane konta foti ne ba jigiya ka fo ta fo cikin mai ba jigiya ka fo an rabi tuga hadisa do fo o tate bato ida o tay ala kutadi ko ce de tuga fa a yongema ko sira alaje ni ko jugu dabla ale de kun nyuma ngelay kan nyuma ngeka cha akere fe moy abi son ko jugu chama ma ba ko jugu la ni hadisa sahale don bo ba fo kuma be o dondo sa a tamanyo nye ko jugu do ke min buena ale nyekoro ale de fle dron ki kale alala ko ngali na alala alati afeba o kuma ma ben ala yoro ala ko jun de be sa ko be ki kale ne alaka kunti ya fakar sama nya farama emi nyuma ngele yi ka nyuma be amani ali sayin fo o tay ko jugu kela ni ma de shuna ashuna e ko aka hala ka dabla ko alati baraji fo idama e ko de be baraji seba ele baraji sebe na yo ele ba sebe wala de ba sebe ay femi ke yale alabato te wa shunte alabato yo tari aye fana ya ye kitabu jume ngono ko ni shuna araja ba ko haramu yi o fana masebe de do munun shuni ti be no borala sharia te ma no mine don shi shunna celibat do selinjini do ayyamu tashriq le sabam bitugu selibala ani ka juma do kerengere ko shun ani ka sibiri do kerengere ko shun ini ndama do borala san wati to aywa ibire nga anwan bi blasra akarsa bato kechugo klende katima ala kirata kechugo ka o fleni edum ba do ni islam yuma fam yawla abu son ka soro keletew kalsa ni lafiya ka boitanye wa saraka bukatimaka kadaka ala kiral la dige lingan yere min ba kono o be bara to sarabu nya katafe an jandula be baraw barake ko mba ala kiral de la dige akella sallallahu alaihi wasallam o ngani yere de ituli ala kiral no fe ala kiral la batolingan yen o kabbo katimika baraj man yere ka mana an aslamo famuya karoke ere ni no amamme koy ame ko chaman kelela ya ayre ya ko do nyedon amamme koy parce que ni mama kala ale tay jmeyi na foro ko ni ngany ni baraji kabbu ko ni aljine ko de e ko makala mbalma ni ni klekele nshun ni so hake bi aljine ko ni baraji hake bi obe mu ngono ati fo ikono ni aljine kanu bala bo mado dumbe makala nga aljina mo wara da to mado bi yele mayela matabulu ni yoncheti parce que ale makala ni minta fo chugo nyena do mina do abisran jane ma aljina srata folo na ngadunda abe ala ndaka kira kanu de abe aljina kanu de o pana o filisa o bo mamununa olu be waju o ko nyebe fo ka kiri fo nga anda na luma ya fo de andi singa kuma ala nona de andi singa foko baraji fo itala de ay ala de yi arhamur rahimin akramul akramin innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa ni alid darala de ay min sibini ya darula ko alkirayn fa sallallahu alaihi wasallam ad-darula ka ubarinke alkiral labatu likama alifana yoroy o kitabu kono ay sanjuli ke ko kitabu kala walma dambe donba mina o do yo kuma fay donba yire bake fola nga donba munu ngumen fo akla ko makumbu wera ko akella te shuma no gon koy ala ko de batigi blala bi maw may
eka tile dama dɔ lajɛ bani i t'a fɔ kuma min na maa min ye kalo 2 sun ka fara sunkalo kan k'a fɔ k'o tigi k'e bɛ sin k'o lagosi cogo dɔ la k'o buruja tiɲɛ na o t'a fɔ cogo ye e k'i yɛrɛ lajɛ bani minnu ye don minnu sabatilen don ni hadisa kɛnɛmanw b'olu la e ye joli k'olu la i yɛrɛ lajɛ e ye joli k'olu la ninnu karamɔgɔ minnu bɛ nin fɔ fɔlɔ an ka fɔlɔ karamɔgɔ minnu b'a fɔ a min b'a fɔ n'a yɛrɛ t'a sun a ka dɔgɔ dɛ karamɔgɔ fɛn o fɛn kun bɛ yan n'a tun bɛ kalo 3 sun fɔ mɔgɔw ye a yɛrɛ tun b'a sun nka an minnu b'o o ko ka ko ta k'a kɛ komi diɲɛ wulila ka kuma fɔ k'a cɛjuguya minnu sahara ye olu kɛ yan nɛnɛ alamisa kalo tile 3 sunkalomakɔnɔ tile 15 fɔlɔ minnu ka fisa e y'olu bɛɛ kɛ yan minnu sahalen don i y'olu bɛɛ kɛ yan nin ye kuma ye ne tɛmɛtɔ kɔnɔ an bɛ ɲɔgɔn hakili jigin a la ka d'a kan ni b'a kuma kasa mɛn nin kuma in na Alakira ko mɔgɔw bɛ ɲinɛ nin kalo in de kɔ o kɔrɔ ye k'u ti ɲinɛ arajaba kɔ o kɔrɔ ye ko sunkalo kɔni yɔrɔ ɲinɛ ko kuma tɛ se ka fɔ o la o ye farida ye ko tuma na baaraw de bɛ kɔrɔta kalo in na ale b'a fɛ a ka baaraw ka kɔrɔta k'a sɔrɔ a sunnen don أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أقول شو رأيبتوي watif samanti do watif samanti tew shun yɛrɛ de ye bato ye ani bato si tɛ kelen maziya dɔ bɛ shun ka bato tɔw shun ye bato tɔw ka ani bato tɔw tɛ kelen shun ni bato caman tɛ kelen dɛ ka d'a kan ale ye bato min n'a yɔrɔ ka jan ka bɔ munafikoya ma ale yɛrɛ kɛcogo la tilqaiyan automatiquement shun yɔrɔ ka jan ka bɔ nafiya ma ale bi ni ala de cɛ o n'a ka di ye nafila tɛ dɛ i bɛ sunkalo bɛɛ kɛ i ni mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn fɔ wula fɛ ani baraji ka sɔrɔ i ma tile kelen sun maa si t'a dɔn ɔnkɛ adamaden bɛ se k'o kɛ hali ko gɛlɛn tɛ ka sunkalo bɛɛ kɛ i bɛ wuli ka suguri dun i bɛ na i sigi ka sun tigɛ mɔgɔw fɛ nka i ma sun da ka sun kɛcogo ɲuman o b'a jira ko siga foyi t'a la ala danaya dɔ bɛ yen o de y'a to ala ko adamaden ka baara bɛɛ y'a ta ye fo sun ko ale de b'o sara di hali mɛlɛkɛw t'a sara di ko ale ala yɛrɛ de b'a sara di sun kɔni an ko danfara dɔ bɛ sun ni bato tɔw cɛ Alakira ka sahaba dɔ bɛ yen ko Abu Umama al-Bahili ale fana nana ni hadisa dɔ ye sunko kan n'a bɛ nafila sun kanu don adamaden la ka taa fɛ ko ale de ko Alakira ma sallallahu alaihi wasallam riwaya in nacogo ka ca riwaya dɔ la o ko nin cɛ in Abu Umama a nana shahada dugawu de ɲini Alakira fɛ fo siɲɛ 3 o kɔrɔ ye an datɔ filɛ kɛlɛ fɛ Alakira dugawu kɛ ye n ka sa kɛlɛkɛyɔrɔ la ye n kana sigi Allahu akbar an kɔni an ni ninnu faralen ɲɔgɔn kan kɛnɛ kelen kan a maloya ka bon dɛ a nana Alakira de yɔrɔ sallallahu alaihi wasallam a ko n'an bɛ dugawu ɲini fɛ a ka dugawu ɲini ta ye jumɛn ye a ko dugawu kɛ ye n ka shahada sɔrɔ kɛlɛ fɛ n ka sa kɛlɛ in sen fɛ n kana sigi n ka shahidu suya sɔrɔ o kɛra min Alakira ko a ma sallallahu alaihi wasallam a ko ala ninnu ka kɛlɛbolo mɔw kisi i k'u ganimatigiya ala u kisi i ka ganima d'u ma k'a sɔrɔ ale nana a ye shahada de ɲini a taara o kɛlɛ fɛ a segira a ɲɛnama kɛlɛ ja u la o kɔfɛ kɛlɛ wɛrɛ bolo dara k'a nana Alakira ɲininka deli kun ka dugawu ɲini a fɛ a ko n bɛ n ka kankɔrɔ in ka dugawu kɛ shahidu suya ko don Alakira ko ala u kisi i k'u ganimatigiya o ko saba dafara min a yɛrɛ de nana Alakira yɔrɔ sa nin don in na k'a ko kira ma sallallahu alaihi wasallam a ko kuma n y'a maru sa dɛ ni baara dɔ ye ne ye shahidu suya de ɲini
itala ko dugo ken o kuma nya maruni bara doy riwaya dola bara minna ben nafa riwaya dola bara minna ben do aljina kono riwaya dola bara mi aben yoro je tasmana aben do aljina kono mana alisram be ale adon shahidu shuade aljina kono do ka teli ningal tati ma fese jande ama ni shahidu shuya sabatira mami ika aljina kono do no borala o no maso mana bara do dia bara mi na ba da made abendu aljina kono bara mi na daraja ka murni bi amali nya murni bara do ko alikra ko ma sallallahu alayhi wa sallam alayka bis-sawmi fa innahu la idla lah ko mbi manishwi yakli to shuna afika don ko nywana te shuna okay ko kira ko mbi manishwi ko shunyonde nywana te shuna e ka la jabal yani ula bisse kuma ibado kwani to tekili shumbe alaka nema bunya jira jona ibe nema mina je dungodu ya do ala here ke ma do ka ba ala ku da dese ma kongo suma kongo bise ku lumine dronde no shuna ka fo ko karima dumini de soro ka dun ale ma wolo la ma mola bal ka ba fa ka ba moke kongo ma delika ku ka dimbala kongo ma delika ku ka kabila kuma na emine fa be debe kuma be ni shuna ibe ala ka nema bunya don ni shuna fandon be fanda ya mina ibo jugu ya don abi shuka ke nyuma yaka ni shuna abi kala yere minena ni shuna abi jida ala israina shun nafa atsika foka ba ema ya ala ya di ama akude ko la'allakum tattaqun ko shun ba ademe wala saka sira ala israina element chama de be shun kono داتوا علي ما فرنيون قل لعلكم تتقون قال كرا قالما ابو امامه ما اكون بما نشوي فانه كيكادو شون لا عدل له كو يوانا تالي لا سما نون دال روايه دو لا مثل له كو يوانا تال او لا مثيل له افلا كما سبب بي كروكي وقال كرا ني فو ابو امامه تيبي كو ابو امامه كونغيرا ايره امسو aka kamalini mbabu la ka sokono uma sabaka deba ko uyo yesa ube na flashuna ala rislik ma fongi taka ke abu mama tata shide ngika dodeke nga abu mama tata de nye photo yi uluk bal kira ka conseil minute ko mina ko ala ako abu ni kira kele ko kan vo abu mama tay ko ikingewo ke ka ye abena flashuna wa ka deba yere farala kaula ko fa to nana ke ni mo wie shishi boto ya ka du kono tile fedron ko fa ko abu ma ta be ka nanzoro ba soro dunon jigi ba ne ta re konte aka tile fe dumini o dogara wa wati shi magote shuna ka tama wani wati mini adama de nige la chayara wati mini adama de jugo chena fukat da mateme ni ko chena ni dungana ko chayara alkira sallallahu alaihi wasallam kuma mena ye funangenu shu ka ke usofuru kanu sera furu ni furu sema ke miya ayo muvoi ko ka shunchaya furu sete était foi chou sungolo re shuni kemba mu bolo problème e jango wati gwanza wore o abege chugodi fe do de bara do foran u kemina undirama o angema ka bara kemina black refe bara imbin na famindo bebo o no fe kelela amba fe doka faranga limaniaka bara munu mi do fara limaniaka ulu blale fle bolo koro yiti suma amba fe ka ala insran soro bara munu be ala insran na jona ulu fle etuluke ko yindede nata ka la jabal no man yeshum matrafa femi ngoni no to ko senyere la aba adama de kala ula femi to ko ala insran abo jidi adama de la baba adama de julukari abo dobo kaya dala abo dobo kaya rebunyana mamunu fambe debe u yewoye u be nema bu bonema dola u bina dola u be climatiseur u koro bu fongoro nu shuna
abu kurundoni abu hakili jigi alala abu hakili jigi alala abu waju abu farfa foi man duwa da maka kongo e kongo te fe noyde wala kira ko betanga ina ala fe ka bon fen jugudo de o mana ki yere kongo ala jati kama shunyo de wala saka ala jenyin nay yere sunya alala nay o mana o baray min floyi ay to dondoni ka yanga nyina ma na do itina sika ke sahaba ta shide nga isi ko nikala toribi ka shabere majidila jegete jimina o kamalen baye toride o mana am fle wati mina wati bena ala batul nganawdu ana laje jango ala kire blasrali munun ke ayin sallallahu alaihi wasallam uman chanka da mateme ko uman changa da mateme an laje ka dondoni kala isra ka tli dama do tan kaloina o sayre to kono hal yake kalo ne bisiga tli kilinde shu wal ma ande na alam shaka chane ma nebin take ndene damai wal ma nebin take alam sha damai kalo mitli flashu kalo mitli sabashu bi tote fo ala bato bita joila dondoni fa ala bato kanu bita duila fi bita koloni ay ya rabbi ala kanji di liman yala ala kanji da ala israel amma baramun ka ku fo ya rabbi ala ku keli no amma amma baramun ka ku me ya rabbi ala ku keli no amma na yin minki ala ku khalasi ala jati ala kana ngaba an yerela ala kana ngaba ngabarawla ala kana ngabaraw ke sanj koro washi ala kan balo islam yaka ala kan fatu liman yaka ala ka boda ka ayin ala ka antlo magiye ambal ma munu yan ko ala ka weli jabilla ya rabbi ala ka yafa anuma anu jera ka nyo fara nyonga ala ko barala ya chumina ya rabbi ala ka anu yeda nyonga aljina kono ala ka anu fara nyonga aljina kono ala ka nga filu yafa ami dondoni min ala ya andeme ko ke ala kulumina ayin ala ka andu aljina kono na yere ka fansire ala kana anjigi danga baran maka ala ka andu aljina kono na ka fansire ala jenyini sraw ya rabbi ala ka ambla usrawka ala ka andu mi usrawka ala ka anfatu usrawka anga jamana ala ka baski juli bom mina be jamana kono ya rabbi ala ka jo ala ka jamana baski ala ka hera do jamana kono fitna min fula anga se foite ay dabali foite ay nga ala de se tigi ala de dabal tigi ya rabbi ala ka wuli ka bo anga ala ka wuli ka bo anga ala ka tubi ama ay min ke no yeni balaw nun sama ka se ama ya rabbi ala ko yafa ay ala ka tubi dayla ay ala ka tubi dayla ay ala ka tubi dayla ay ala ka nga tubi umbe ala ka anjurumu yafa ala ka labamu mandi ama اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.